يما موالي الهوى، يما موالية، يما موالي الهوى، يما موالية. بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها، عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها. بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها، عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها. والكون كله بيحضر لعرس الحرية، يما موالي الهوى، يما موالية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ambi masara mani foka abarkada lemi sonani ka biduya irana abika ka teleso mandi fleni wati nani amba fama ko telenyata doko nyata tv jemukambe kalaje ofen wati na jemukami ni amba fama faso jokene ka wulika joke faso ye ni oye anka jamana banye no e bamali baye arepsi ka bo dinga kono tugum nani ka ijo tinti safe masalaw be sigi walma babu be blasenka o cɛsiriw ka se ka o bila sen kan tileɲɛta bɛ a kanubɔw bɛɛ lajɛlen fo mali kɔnɔ farafinna bangun kan ka taa se diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu bɛ k'a lajɛ tileɲɛta kan bɔlɔlɔsiraw fana kan facebook ni youtube sira kan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw minnu bɛ an ka jaw lajɛ ni a bilala bɔlɔlɔ sira kan an bɛ aw bɛɛ fo ka aw bɛɛ wale ɲuman dɔn i n'a fɔ waati tɛmɛnenw na an tun da donna a la ka ɲɛfɔli kɛ yan nɔ wulikajɔba kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la diɲɛ setigi jamana min bɛ yen nɔ ni o ye rusiw ka jamana ye ka wele bila farafinna ma farafinna ni ye a jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ an bɛ don min na komi bi an bɛ se k'a fɔ gunba don jamana 50 ani jamana 4 bɔɲɔgɔnko n'i ye a dugukolo yɛrɛ fɛnsɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ kilomɛtiri miliyɔn 30 o ni a kunkan fɛ o b'a yira k'a fɔ farafinna ye jamana gun belebele don wa gun min an bɛ se k'a fɔ dugujukɔrɔ nafolo ka taa se ala yɛrɛ ka sɔrɔ naturelu caman ni ala ye farafinna yɛrɛ sɔn la o kama an bɛ se k'a fɔ farafinna kɛn bɛ yɔrɔ ye bi ɛnduw ka jamana ka taa se faransi jamana ma diɲɛ setigi jamanaw lamɛrikɛnw ka jamana u bɛɛ lajɛlen ɲɛsi yɔrɔ ye farafinna ye an bɛ se k'a fɔ farafinna an bɛ se k'a fɔ samasogo do bi min ka muru dama ja o bɛ sogo belebele tigɛ a la sigi kɛra irisiw fɛ yen nɔ n'o ye diɲɛ yɛrɛ setigi jamana ye min ni a ɲɛmaaya kalifalen don maa min na bi o ye Vladimir Putin ale ye wele bila farafinna jamanaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka ɲɔgɔn sɔrɔ Rusila duguba min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma Saint Petersburg ka se ka taa sigi kɛ ni farafinna yɛrɛ ye Rusila yɛrɛ bɛ se ka min kɛ ka ɲɛsin farafinna ma farafinna yɛrɛ bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ cogo min na Rusila yɛrɛ bolo hakilila sigi kɛra nin kan anw yɛrɛ ka jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goïta ale tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se an ka jamana yɛrɛ maaba caman ni Asimi Goïta an bɛ se k'a fɔ a ka délégation kɛra u bɛɛ lajɛlen walasa an ka se ka faamuyaliba sɔrɔ ni sigi in na Rusi jamana kan ne ni maa min fɔ Bamaɲɛko la a dɔnbaga jɛ ye a fɔ jɛkulu dɔ bɛ anw ka jamana kɔnɔ n'a bɛ f'a ma groupe des patriotes du Mali an bɛ se k'a fɔ nin ye jɛkulu ye min ni a ka wulikajɔ fanga bonyana anw ka jamana kɔnɔ ka wele da jɛkulu fɔlɔfɔlɔ min walasa irisiw u bɛ se ka na segin ka na anw ka jamana kɔnɔ hali ni y'a sɔrɔ kabiri Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ta waati irisiw n'a ye baara caman kɛ nka ni waati laban ninnu na irisiw tun sɔbɔra na nka JPM ka wulikajɔ kɛra irisiw ka se ka na segin ka na anw ka jamana kɔnɔ ka sababu kɛ irisiw ka baara yɛrɛ ɲɛ bolodatugu ye olu ka jateminɛ na an ye JPM maa 2 wele ka na bi Sulemana Traoré ni ale ye groupe des patriotes du Mali Bamako yan nɔ o ɲɛmaa don o bureau national yɛrɛ la fɛnɛ jɔyɔrɔ dɔ bɛ a bolo fɛnɛ o cogo kelen na Yunus Dukasi ale ye sifinnaka minnu bɛ JPM kɔnɔna na ni o ye groupe des patriotes du Mali ye ale bɛ o jɔyɔrɔ ngolo fa kɛnɛ kan yan nɔ ale yɛrɛ tun ye tagama kɛ ka taa Rusila jamana kan masalaw bɛna boli fɛn min kan Rusila ka tagama in walima ni sigi min kelen filɛ nin a baaraw kɛra cogo jumɛn na tɔnɔ bɛ se ka bɔ a la ka ɲɛsin farafinna ma wa ka ɲɛsin anw yɛrɛ ka Mali ma wa an ka jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye colonel Asimi Goïta a ye dantigɛli min kɛ kɛnɛ kan dantigɛli wasa sɔrɔla la wa a kisaw bɛ cogoya jumɛn na dɛ
Vladimir Poutine hakilina jumɛn b'a la ka ɲɛsin farafinna ma ni ala sɔnna ma ninnu bɛɛ lajɛlen na kɛ masala ye an bɛna an da don min na ni faamuyali caman bɛna sɔrɔ a la an b'a jigiya ka o bɛɛ lajɛlen fo ni ka awale ɲuman dɔn ayiwa an bɛ kuma di an ka maa welelenw ma olu ka foli kɛ nin waati in na u da kɔgɔ bɔ ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni ɲininkaliw ye Sulemani Tarawele salamu aleykum. Waaleykum salam warahmatullahi ɲamɛlɛ somɔgɔw bɛ di. Tɔɔrɔ si t'u la baasi t'i la denbaya dun alhamdulilayi a kɛ n bɛ tile fila ye a kɛra o ye GPM tɔndenw don basi foyi tɛ GPM na alhamdulilayi ayiwa foli kɛ nin waati in na yanni an ka tɛmɛ ni ɲininkali alhamdulilayi an bɛ masaba ala fo k'a barikada ale min ye bi yira an na an bɛ an masaw an bɔra mun na an b'olu barikada ka foli kɛ ɲamɛlɛ ka ɲɛsin télé ɲɛtaa ma GPM tɔgɔ la ani GPM président tɔgɔ la ani GPM dugutigi tɔgɔ la depuis Mopti Gawusu Kuma ani GPM tɔnden fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko ka télé ɲɛtaa ko k'a fo k'a barikada n'i y'a mɛn mɔgɔ b'a fɔ cogo di ko ŋunu tɛ san sɔrɔ juru kɔ n'i y'a mɛn GPM an kɔni an b'a dɔn arajo ɲɛtaa an n'o ye baaraw daminɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka na télé fɛnɛ dayɛlɛ ɲɛtaa ye baara min kɛ GPM ka wulikajɔ in na an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ se ka an bɛ télé arajo ɲɛtaa ni télé ɲɛtaa fo kosɛbɛ u ye wulikajɔ min kɛ an dɛmɛni na nin ko in na n'u ye fasodenya min ta an ye hakilina min ta ka sɔgɔriman jukɔrɔma tintin kosɛbɛ an pour que ka sana yɛlɛ sɔrɔ ala barika la an b'o sana yɛlɛ an bɛ fɛn fɛn la bi vraiment aw ka wulikajɔ ani a ye dɛmɛ min kɛ o don ɲamɛle an b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ kosɛbɛ ayiwa Sulemani Tarawele an b'i yɛrɛ fo i ye maa cɛsirilen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu in walima an ka jamana yɛrɛ a bɛ se ka bɔ degun kɔnɔ cogo min na o kɛra i ka cɛsiri ye an bɛ i fo o hakilina ni wulikajɔ la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen ayiwa Yunusu Dukasi sifinnaka ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jeunesse JPM n'o ye groupe des patriotes du Mali bon e tun ye tagama kɛ ka taa Russie jamana kan foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin télé ɲɛtaa filɛbaw ma. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. N bɛ bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ mun cɛsirilen don jamana ko la an b'a bɛɛ lajɛlen fo an b'an teriw fo Afrique fan bɛɛ komi yɛrɛ y'a fɔ cogo min na lajɛ in Mali dɔrɔn tɛ Afrique bɛɛ de tun bɛ yen sifinnakaw u bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen nɔ an b'an teriw fana fo mɔgɔ minnu b'an dɛmɛ kuma bɛɛ ni wulikajɔ sera ma minnu b'an dɛmɛ an bɛ télé ɲɛtaa fo an bɛ i yɛrɛ fo kosɛbɛ i ka cɛsiri la. Voilà. Tabarikala an bɛ i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn Dukasi k'a fɔ i nali min kɛra an ka plateau kan an bɛ o waleɲuman dɔn lase ma ayiwa an bɛ ɲininkali daminɛ Sulemani Tarawele la Sulemani Tarawele hakilina jumɛn b'e la nin sigi in na sigi ka boloda diɲɛ setigi jamanaba in n'o ye Irisiw ka jamana ye ka ɲɛsin farafinna ma hakilina jumɛn b'e la aw minnu ni aw ye GPM tɔndenw ye. Alhamdulilayi ɲamɛlɛ GPM tɔgɔ la foli kɔfɛ an kɔni an hakili tigɛlen don an hakili sigilen don an bɛ yɔrɔ min na bi parce que an bɛ wulikajɔ in daminɛ wagati min na k'a fɔ an ka wuli an ka ɲɛsin Irisiw ma kuma caman fɔra wagatiw la lagosi caman taara k'an sɛgɛrɛ mais o si ma an découragé ala ni aw yɛrɛ ka dɛmɛ an kɔni an y'an cɛsiri ka Irisi drapeau ta ka yanga Mali kɔnɔ ni olu de y'an teri fɔlɔw ye olu ni Modibo Keyita de ye baaraw kɛ olu de y'an ka armée créé olu de ye armement d'an ma olu de ye formation k'an ka cɛw kun n'i y'a ye Modibo tile la an ka armée tun ɲɔgɔn tɛ Irisiw de tun nɔ don mais ni wagatiw nana furancɛ nana don an n'u ni ɲɔgɔn cɛ nkalon caman taara ka da Irisiw la k'a fɔ k'a yira k'a fɔ ko se foyi t'u ye wari t'u bolo u tɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ u tɛ se ka foyi bon hali sini b'o fɔbaga dɔw sɔrɔ wala hali sini b'o fɔbaga dɔw sɔrɔ mais an kɔni an kɛra sababu ye k'a fɔ dɛmɛbaga kɔrɔ minnu tun bɛ an na n'a ma ɲɛ ko kow tiɲɛna k'i anw ka jamana kɛra dɔnbagalafili ye anw kɛra ɲɛdɔnna jamana ye k'a sɔrɔ an kun ɲɔgɔn tɛ an ka sous région kɔnɔ
o kuma na an ka wuli ka jɔ kɛ minnu tun y'an dɛmɛbaga kɔrɔw ye an ka wuli an ka ɲɛsin olu ma an kɔni ala y'a o hakilinaw di an ma an y'u wuli ka jɔw kɛ ka se ka Russie drapeau ta k'a yanga ka yala n'a ye ka fɔ mɔgɔw ɲɛna an ka pétition kɛ pour que vraiment an ni Russie la bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo min na an k'u démarcher coopération kɔrɔ min bɛ yen ka se ka wuli ka jɔ a sen kan ala ye sababa don o ko la depuis mɔgɔw dalen t'a la mais an bɛ yɔrɔ min na bi a kun ka di mɔgɔ min a man di mɔgɔ min ye bɛɛ y'a dɔn tiɲɛ ye sisan bɛɛ y'a dɔn min ye tiɲɛ ye an kɔni dalen dɔ la k'a fɔ depuis don min na ni anw ye lettre kɛ ka ɲɛsin ambassadeur ma comme quoi an b'a fɛ ka nin baara in kɛ n'a y'a yira n na k'a fɔ ko da yɛlɛlen don aw ye dayɛlɛlen don aw ye ka kɔrɔ ka bɔ o yɔrɔ anw ye hakilina sɔrɔ k'a fɔ vraiment o tuma na nin bɛ se ka kɛ ko ye ninnu labɛnnen don k'an kunbɛn parce que anw yɛrɛ de ye coopération in datugu sinon Russie olu bolo coopération kɔrɔ min bɛ yen hali bi o coopération kɔrɔ in de bɛ sen na mais Mali de tun y'i kɔ don a la bon an ka wulikajɔ in fana bɛnna o ma ala y'a kɛ malidenw y'a faamu dɛmɛw bɔra fan bɛɛ fɛ tɔgɔ sɛbɛnw kɛra jusqu'à ce que an bɛ yɔrɔ min na bi nin ko in ala nana waleya an b'a dɔn ni an ni ninnu kɔni ni ko wɛrɛw ma don a kɔrɔ ko an bɛ cogo min na an tora ten Mali kɔni bɛ wasa de sɔrɔ parce que sommet in kɛnɛ kan n'i y'a ye fɛn caman fɔra promesses caman tara Rusiw dun ala ka sebagaya kɔnɔna na ni u ye fɛn min fɔ u b'a kɛ voilà u ti fɛn fɔ fɛn min se t'u ye layidu tiɲɛ jamana tɛ o jamana tɛ n'u ye fɛn fɛn fɔ i b'a sɔrɔ labɛnnen b'u bolo ka ban u bɛ se k'o kɛ ka ban bon k'a fɔ ko an bɛ fɛn dɔw fɔ k'a fɔ fɛn min se tɛ an ye k'an dabila an yɛrɛ ɲɛ i b'a fɔ jamana tɔw b'a kɛ cogo min na o mɔgɔw tɛ an kɔni an hakilila tigɛlen don k'a fɔ alihamudulilayi an b'a dɔn ani u ka teriya min daminɛnen filɛ nin ni ala sɔnna ma ɲɛtaga caman bɛna sɔrɔ a kɔnɔ parce que nin tɛ Mali jamana ka invitation fɔlɔ ye parce que fɛn i bɛ ka tun invité fɛ yen o kow kɛra bon nin fɛnɛ kɛlen nin man kan ka bala na quoi mais komi o ma se k'i ɲɛsin u ma an dun b'a dɔn autorité minnu b'an bolo nin ni ala sɔnna ma olu ɲɛfanci bɛna kɛ u ye ni ala sɔnna Mali bɛna hɛrɛbaw de sɔrɔ a kɔnɔ o kɔni hakililatigɛ bɛ anw na. Ayiwa Sulemani Tarawele ka i fo i ka nin kuma ɲɛbila ninnu na ayiwa an bɛ taa Yunusu Dukasi e tun bɛ tagama la ka taa Russie la jamana kan e ka tagama a sɔrɔla cogoya jumɛn fɛ ani aw kunbɛnna cogo jumɛn na Russie jamana yɛrɛ kan. Ɲambele n b'i fo i ka ɲininkali la diyara n ye kosɛbɛ mois de mars tɛmɛnen ne tun bɛ yen an kun taara congrès dɔ la yen n'a bɛ fɔ mouvement international de russophile donc GPM tun représentelen don ne yɛrɛ kun ye GPM représenter ani an ka élément dama damaw donc o tɛmɛnen ko u ye programme dɔ lasigi sen kan a bɛ fɔ o ma ko nouvelle génération mun ɲɛsilen bɛ sifinnakaw ma Afrique dugu bɛɛ bon Asie côté dɔw b'a la yɛrɛ donc o mɔgɔ ninnu bɛ taa cogo jumɛn a bɛ jateminɛ jeunes minnu bɛ yen nɔ minnu qui sont actifs dans la société donc u cɛsirilen don jamana ko la donc u ka laɲini bɛ u ka jamana bɛ taa ɲɛ cogo min na donc an ye u ye thème d'an ma a bɛ 2 mois bɔ yanni forum yɛrɛ ka se donc an ka baara dɔ ko o thème kan donc an b'a ci ka taa Russie jamana an ka jamana ka laɲini ye mun ye sifinnakaw ka laɲini ye mun ye donc k'an k'o sɛbɛn an k'o ci ka taa u ka jamana kan donc an y'o bila ka taa 2 mois après yanni forum ka se u y'an wele mɔgɔ minnu kan ka Mali représenter donc GPM tɔgɔ la nouvelle génération tɔgɔ la donc u ye ci bila u ma an taara o cadre kɔnɔna na donc an ka tagali kun ye mun ye problème bɛ an ka jamanaw kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnyana sifinnakaw u ka problème ye jumɛn ye donc an kan ka se ka thème débat k'o kan et puis ka solution fana proposer an ni Russie fana jamana u ka denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka don ɲɔgɔn na cogo di c'est vrai officiellement an ka autorités bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais a cɛ ka ɲi fana ni sifinnakaw fana donna ɲɔgɔn na o fana bɛ ko sabati kosɛbɛ kosɛbɛ donc an bɛ réflexion kɛra baaraw kan donc o kan ka kɛ cogo min na bɛɛ y'a ka problème exposé
par exemple Mali la an mago bɛ mun na an ka vision ye mun ye an b'a fɛ ko jumɛn ka kɛ an ka jamana kɔnɔ donc Afrique bɛ kun bɛ 54 pays Afrique jamana 54 a bɛ to représenter len dɔ ye alhamdulillah yeah. Donc an kɔni an ye baara caman kɛ yen nɔ donc ka proposition caman fana kɛ o tɛmɛnen ko président yɛrɛ ka rencontre ani maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ n tun b'o kɛnɛ fana kan o don donc a yɛrɛ ye kuma caman fɔ a ko volet sécuritaire kɔfɛ par exemple an ka jamana laɲini tun ye mun ye an ka lakana ka sabati bon o tun ye maliyɛnw bɛɛ ka laɲini ye lakana bɛ se ka sabati cogo min na parce que i tɛ se ka développement fɔ ni lakana ma sabati foyi tɛ se ka kɛ ni lakana ma sabati donc olu ka priorité fɔlɔ kɛra mun ye ka lakana sabati bon lakana sabatilen ko sisan baara wɛrɛ jumɛn bɛ yen nɔ tuguni a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na marifa an tɛna marifaw dun c'est vrai marifaw kɔni an mago b'u la mais n'o bɔra yen an mago bɛ développement fana de la donc u ye ɲininkali kɛ ko sisan nɔ Afrique n'i y'a lajɛ an ka problème bɛ problème commun développement yɔrɔ presque farafina jamana bɛɛ ye voilà donc an ye volet fila ta par exemple agrobusiness ani énergie par exemple sisan ni ye degunba fila ye i tɛ se ka développement foyi fo kɛnyɛrɛye o faso yɛrɛ o donc foyi tɛ se ka kɛ ni énergie tɛ yen nɔ par exemple sisan nɔ hali yan nɔ coupure ninnu ni fɛn ninnu an y'a fɔ ɲɛna kurantigɛ banbali dun b'anw ka jamana kɔnɔ donc an sifinnakaw réflexion dɔ ka kɛ mun bɛ se ka bila sen na mun b'a to an ka kuranko ninnu bɛ se ka sabati badabada i y'a ye donc n'o bɔra yen tuguni baloko a maloya bɛ an na dun ka fa ka sabati tuma bɛɛ an de bɛ wuli mɔgɔw dɔ la mɔgɔw de bɛ na malo d'a ma mɔgɔw de bɛ na ɲɔ d'a ma office Niger b'an bolo o ɲɔgɔnna jamana caman bɛ Afrique sɛnɛ bɛ se ka kɛ yɔrɔ min na a bɛ se ka développer kosɛbɛ dun ka fa bɛ se ka sabati cogo min na donc an ye projet dɔw bila sen kan mun ye agrobusiness projet an y'o fana exposé yen nɔ voilà. Ayiwa Dugansi n'i ye nin secteur ba fila ta k'a lajɛ dun ka fa ka sabati maramafɛnw sɔrɔlen kɔfɛ walima an ka kɛlɛkɛcɛw formelen kɔfɛ dun ka fa ka sabati kuranko ka ɲɛnabɔ kuranko ye degunba ye bi bi in na sɔɔni sigira a kan kosɛbɛ la Russie jamana kan Russie bɛ se ka mun kɛ Mali ye e yɛrɛ ka yecogo la ka ɲɛsin anw ka jamana ma kuranko ta sira fɛ bari Mali yɛrɛ Bamakɔ yan bi bi in na hali n'i y'a sɔrɔ an bɛ samiya kɔnɔna na kurantigɛ kɔni a tɛ Bamakɔ ka si nɛgɛla ye an bɛ don min na ko bi Russie bɛ se ka ko k'an ye wa walima anw ka nin degun in a ma ɲɛfɔ Russie wa an teri jamana don bi. Exactement an ye o problème de exposé an ni jeunesse kelen ka ɲɔgɔn rencontré donc an y'a f'u ɲɛna degun b'an kan donc problème b'i da la i bɛ se k'o fɔ donc solution bɛ se ka ɲini cogo min na an yɛrɛ ye proposition dɔ par exemple sisan Afrique n'i y'a lajɛ 12 sur 12 an bɛ se ka fɔ tile b'an bolo an bɛ été la tuma bɛɛ an n'olu tɛ kelen ye hiver b'olu bolo printemps bɛ yen ainsi de suite mais yan tile b'an bolo tuma bɛɛ ne ye proposition min kɛ an ka speech la n y'a f'u ɲɛna ni solution bɛ se ka sɔrɔ tile min b'an bolo ni o bɛ se ka bayɛlɛma ka kɛ énergie y'an bolo cogo min na o ye an ka proposition ye donc mais baaraw bɛ ka k'a kan donc peut-être olu fana b'a lase u ka ɲɛmɔgɔw ma donc mais an y'o proposition kɔni kɛ tile caman b'an bolo pourquoi an tɛ se ka profiter o la ka énergie k'an bolo kuma bɛɛ baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na développement bɛ se ka kɛ cogo min na voilà. Ayiwa Ala k'a ni sababa bɛn. Amina. Ayiwa Sulemani Traoré n'i ye nin sigi ta k'a lajɛ Russie jamana kan i b'a ye k'a fɔ kumaw cayara a nɔ kan kosɛbɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigi tun kɛn bɛ ka colonel Assimi Goïta ale ka dantigɛliw kɔnɔ n'o y'a ka discours ye ka taa se Burkina yɛrɛ capitaine ma ni an bɛ don min na ko bi ni fanga kalifalen bɛ ale la ninnu bɛɛ lajɛlen ka dantigɛliw a ye hakilina jumɛn d'e ma ni sigi kɔfɛ hali n'i y'a sɔrɔ farafinna yɛrɛ jamana masakɛw an y'a ye Macky Sall ale ka dantigɛliw sera ka taa se Ibrahim Traoré ma a kumaw gɛlɛyamisɛnnin dɔw tun bɛ fɛn ka bɔ a kɔnɔ nka hali n'i y'a sɔrɔ faamuyaw tilara ka kɛ kow la sigi kɔni kɛra hɛrɛ la k'a kun cɛ hɛrɛ la e ka yeta ni ka faamuta kɛra mun ye nin na farafinna masakɛw ka yeli kɛnɛ kan cogo in na tan. Ɲambele c'est-à-dire an bɛ diɲɛlatigɛ fɛn fɛn la adamaden f'i ka k'i yɛrɛ de fɛ n'i kɛr'i yɛrɛ fɛ Ala yɛrɛ bɛ k'i fɛ
mais ni banina ala ti k'i fɛ wa mɔgɔ ti k'i fɛ minnu talen bɛ pour que ka t'u ka jamana ni Russie bɛ se ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛ cogo min na parce que fɛn wɛrɛ bɛ olu jamanaw da la min tɛ jamana tɔw da la parce que n'i y'a jateminɛ terrorisme ko mankan b'a fɔ depuis 2012 bon o de ni sécurité dun tɛ yen foyi tɛ yen bon olu tagalen bɛ an bɛ kan ka fɛn fɛn ɲɛɲini fɔlɔ o sécurité ko de ni sécurité sɔrɔla Dugansi bɔra k'a fɔ sisan yarɔ développement siraw fana bɛ sɔrɔ ka na mais ni sécurité tɛ yen développement tɛ yen bon mɔgɔ minnu o jɔyɔrɔ bɛ mɔgɔ minnu na n'o olu bɛ k'o kow ɲɛɲini bon ani mɔgɔ minnu n'i y'o problème t'olu da la n'o olu b'a dun ka fa de ɲini bon n'i y'a mɛn ko i bɛ sɛnɛ yɛrɛ kɛ n ko o ka sɔrɔ sécurité b'i bara donc ni ne y'a faamuya bɛɛ taara sɛbɛn kɛnɛ kan bɛɛ n'i ka kuntilenna n'i ka kuntilenna n'i ka hakilina de ta parce que ni anw ma bɔ insécurité in kɔnɔna na a ka gɛlɛn an ka se ka ko wɛrɛ ɲɛ sɔrɔ parce que i ɲɛ b'a la san dama dama tɛmɛnen in na n'i y'an ka sɛnɛkɛyɔrɔ ninnu jateminɛ kɔlɔnkɔnɔ na dugu min tun bɛ sɛnɛ kɛ a tun ka dɔgɔ kosɛbɛ parce que gɛlɛya bɛ ta mɔgɔ n'a fɔra ko e bɛ taa i ka sɛnɛ i su bɛ taa i ka foro kɔnɔ olu tɛ ko ɲuman o tɛ ko ɲuman bon an bɛ siran min pour que o ɲɔgɔn wɛrɛw kana an sɔrɔ il faut que an ka baara ka boli sécurité domaine de kan kosɛbɛ fɔlɔ pour que u bɛ se k'a fɛngɛ bon maintenant sisan an bɛ yɔrɔ min na bi alhamdulilayi a ma ban mais caman bɔlen don a ko la kosɛbɛ bon mais sisan kɔni an bɛ se ka développement ko kuma fɔ o kumana wulili taari kɛra o de kan pour que caman bɛ se k'a fɔ développement ko kuma kan an b'a dɔn ni Ala sɔnna ma fɛn fɛn kɔni ni an ka jamana ɲin b'a la et surtout autorité minnu bɛ anw kunna bi jamana ko y'olu hami ye kosɛbɛ y'a ye bon olu ta kun ye fɛn min ye fɛn min bɛ se ka jamana nafa olu bɛ t'o de ɲini bon ninnu dun y'a yira Rusiw y'a yira k'a fɔ Mali mɔgɔ bɛ fɛn fɛn la n'a se b'olu ye olu bɛ se k'an dɛmɛ a la bon o kɔrɔ ko an ye kɔsɛbɛyɔrɔ sɔrɔ alihamudulilayi bon an kɔni an bɛ Ala de fo k'a barikada gɛlɛya o gɛlɛya ko hɛrɛ de b'a kɔfɛ an bɛ Ala deli gɛlɛya min ye Mali sɔrɔ Ala ka a kɔ kɛ hɛrɛba ye an ka jamana ma mais a ti ɲɛ anw yɛrɛ ka cɛsiriw kɔ sinon fana an bɛ yɔrɔ min na bi kɔni alihamudulilayi an bɛ se k'a fɔ an ye mɔgɔw sɔrɔ teri ɲumanw sɔrɔ ani minnu bɛ se ka jɛ k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma teri minnu tun jatelen tɛ diɲɛ kɔnɔ fiyewu ni Mali yɛrɛ fana kɛra sababu ye k'a se k'olu an bɛ yɔrɔ min na bi i mana taa diɲɛ fan o fan ko gɛlɛya ye an kɛrɛfɛ jamana fɛn fɛn sɔrɔ i b'a sɔrɔ drapeau de talen b'a bɛɛ bolo bi k'a yanga c'est à dire o kumana o kɔrɔ ko farafinna ye a ɲɛ taa fan de sɔrɔ u dala fɛn dɔ de la an ka ɲɛsin nin ma nin de bɛ se ka kɛ hɛrɛ ye an ma o tɛ kojugu ye diɲɛlatigɛ la o dɔw y'an mara san 50 bon ni an nana ye k'a fɔ vraiment olu ka mara nin ti anw bɔ nɔgɔ la bon anw de bɛ ka perdu jɛma don o don olu de bɛ ka nafa bon n'a ye mɔgɔ sɔrɔ min ko an ka jɛ an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ aw b'a ta sɔrɔ an m'an ta sɔrɔ o kɔni b'a dɔn o kɔni o ye hɛrɛba de ye an ka jamana na o kumana an bɛ Ala de deli Ala ka baara ninnu Ala k'a kɛ ɲɛtagaba ye an ka jamana ma an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka wuli k'u jɔ parce que fɛn bɛɛ n'a wagati de don Ala fana ye nin wagati kɛrɛnkɛrɛn ye an b'a dɔn gɛlɛya in kɔni hɛrɛba de bɛ nalen a kɔfɛ i b'a dɔn fɛn promesse tara baloko ta fanfɛla ninnu na an b'a dɔn k'a fɔ kabi an ka jamana bisimila fɛn bɛ k'a kan ye cette fois-ci an ma deli ka fɛn minnu ɲɔgɔn ye an bɛ Ala fo k'a barikada ayiwa Sulemani Tarawele o kɔni walawalali o fisayara kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ halisa partenariat min filɛ nin Russie la ani farafinna ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bamananw ko ten ni fiɲɛ wulila bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna don na Russie la jamana ani anw yɛrɛ ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ Ala k'a kɛ tɔnɔbɔfɛn ye ka ɲɛsin jamana yɛrɛ fila bɛɛ lajɛlen ma ayiwa Yunusu Dugansi an y'a ye k'a fɔ kɛnɛ in kan minnu peut-être bɛɛ n'i ka faamuyali n'u ka hakilinata don an y'a ye k'a fɔ sigi sen fɛ promesse dɔ taara n'o ye alikama ye k'a fɔ o caman bɛna di farafinna jamana dɔw yɛrɛ sitera kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ka taa se Burkina Faso jamana damadɔw ma olu kuma min fɔra kɛnɛ kan ani sommet yɛrɛ bantɔla yɔrɔ an y'a ye k'a fɔ wele bilara Asimi Goyita ma u ka kɔgɔjida dɔ la ka se ka taa u ka jamana yɛrɛ wolomasiri taba minnu ka baara ɲɛsinnen don kɛlɛkɛcɛ minnu ka baara ɲɛsinnen don jikan kɛlɛ ma Asimi Goyita yelen olu kɛnɛ ninnu kan dɔw ka kɔrɔfɔkanw sera ka se a ma minnu a ma kɛ dɔw fɛ la koyi ni Ala sɔnna ma baro tako filanan na an bɛ segin ka na kɛnɛ kan i ka se ka i da don la ka walawalali kɛ ni Ala ka jɛ يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية
البسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها، عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها. بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها، عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها. والكون كله بيحضر لعرس الحرية، يما أموال الهوى يما أموالية. mangutu kofe ambe sinkana jemkan konnana abika ka jemkan flen wachina ni amba fama faso jokene tilinyata jabarani susanfe dogokun mimbe nyanamaya aya maweleleon oye groupe des patriotes du Mali JPM sigi min tun kɛra Russie la ani farafina ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ f'a ma sommet Russie Afrique JPM ka maaw tun bɛ kɛnɛ kan an ye wele bila u ma an n'u ka se ka baro sigi kɛ ni sigi in yɛrɛ kan ɲininkali tun nana da yɔrɔ min na o de ye k'a fɔ alikamako a kuma cayara kosɛbɛ dɔw ka kɔrɔfɔkan taara ka ɲɛsin a ma k'a fɔ farafina mago bɛ fɛn wɛrɛ la min tɛ alikama ye o cogo kelen fana na ka finitigilakaw n'o ye jamana wolomasiri tabaw ye ko Asimi tun kan ka ye yɔrɔ wɛrɛ la min ni o yɔrɔ kɛyɔrɔ kɔni tɛ kelen e bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ la Yunusu Dugansi. n cɛ i ka question na ne bolo mɔgɔw bɛ n'a ka faamalita de don dɔ bɛ se ka faamu ɲuman kan dɔ bɛ se ka faamu jugu kan c'est pas un problème Asimi ka taa u ka 31 juillet n'i nana mɔgɔ fɛ yen ne taara i ka so ɲanbele ni feti b'i fɛ yen nɔ ne ka denkundi sɔrɔ n b'i dɛmɛ k'i ka feti kɛ o ni ne teri y'i ye n b'i dɛmɛ k'i ka feti kɛ n b'a participer olu fɛ yen nɔ Rusiw fɛ yen nɔ aya ne yɛrɛ tun bɛ yen nɔ Asimi taara yɔrɔ min na ne yɛrɛ tun bɛ yen alhamdulilayi olu ye bonya de ye k'a kɛ i ka dunan ye k'i ka jamana k'a yira nin de b'an bolo an ta nin de bo nin feti nin don kɛrɛnkɛrɛnnen in olu i tɛ se ka Rusila kɛ abadan u ka don dɔw bɛ yen nɔ u ka jamana fetiw par exemple i n'a fɔ 8 mai ninnu ani 31 juillet ninnu donc olu feti ninnu diyagoya u b'a yirila k'a fɔ olu ka jamana histoire ye nin de ye i tɛ se ka taa pour que i ka jamana yɛrɛ respecter f'i ka histoire dɔn i ka histoire dɔn i y'a ye par exemple ni mɔgɔ nana an fɛ yan nɔ normalement i kan ka taa n'a ye yan musée la minnu kɛra n bolo k'an ka cɛba ni fɛn ninnu fo ka Sunjata ninnu fo etc etc ka Kanku Musa ninnu fo i b'a yirula an taabolo in don an bɔra nin de la an bɔra nin de la wa dɔ bɛ dɔ la o yɛrɛ bɛ jamana in kanu don a b'a sɔrɔ exactement et puis a filanan ye mun ye i bɛ se k'i inspirer o tigi kan fana k'a fɔ par exemple Asimi taalen ye a ye fɛn caman ye a bɛ leçon wɛrɛ de d'a ma tuguni et puis ka courage ka cɛsiri ka dɔ fara a ka cɛsiri kan tuguni parce que kɛlɛkɛfɛn ji jukɔrɔ ta b'u bolo ji sanfɛ ta b'u bolo a suguya bɛɛ b'u bolo c'est vrai kɔgɔji t'an bolo mais n'i taara i bɛ fɛn dɔw ye a bɛ se ka expérience d'i ma donc ni hali ma a copier typiquement n'i nana a bɛ se ka taabolo dɔ d'i ma i bɛ se k'i inspirer o kan c'est pas un problème Asimi ka taa yen nɔ ne kɔni bolo o tɛ souci ye a filanan tuguni alikama ta in i sɔnna i ka profession mɔgɔw k'i ma ko ni dɛmɛni ye jɔn b'i ban dɛmɛ la c'est vrai an y'an ka vœux formuler an mago bɛ mun na an y'a f'u ɲɛna mais n'i bɛ difficulté kɔnɔna ni mɔgɔ ko k'a b'i dɛmɛ i t'i ban dɛmɛ la o mais i hamina ko ye mun ye mun ka gɛlɛn ma i b'o de f'o tigi ɲɛna alikamako yɛrɛ ka gɛlɛn bi diɲɛ kɔnɔ voilà donc olu ni Ukraine kɛlɛ in na sisan port yɛrɛ Odessa port a bloqué don pour le moment donc blé tɛ ka se ka livrer tuguni hali ni wari b'i bolo a sɔrɔli ka gɛlɛn mais ni an y'a sɔrɔ ko k'u bɛ tonne hakɛ dɔ d'a ma an b'a minɛ kɛ mais an fɛla ye mun ye an b'a yir'u la non an mago bɛ blé aw y'a d'a ma aw ni cɛ mais an mago bɛ an ka développement yɛrɛ de la par exemple engrais ka d'a ma aw ka dɛmɛ ni engrais ni ye ani machines an yɛrɛ bɛ se ka an ka office Niger aménager cogo min na ka sɛnɛ kɛ ka kɔngɔ bɔ farafinna la ka kɔngɔ bɔ Mali la ka balo sabati voilà mais n'a dira ma an b'a fɔ c'est pas un problème an b'a minɛ mais an fɛla ye mun ye an b'o fɔ voilà o fɛnɛ fɛla in fɛnɛ fɔra fɛ ayiwa an y'a ye dantigɛli in kɛnɛ kan Sulemani Traoré a jirala k'a fɔ bourse n'o de ye Mali lakɔlidenw ka bɔ Mali kɔnɔ yan nɔ ka taa Rusila jamana kan ka dɔnniya ɲini ko dɔ ka fara a hakɛ kan
o togo kelen na an y'a ye k'a fɔ hali mali yɛrɛ universitaire min ɲɛsilen don ɲɛmɔgɔyasow ma olu fana tun bɛ tagama na ka taa partenariat yɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo min na u ka lakɔliso sanfɛ lakɔlisow ani an yɛrɛ taw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na dɔnniya kunda jigi bɛ se ka da Irisi la kan wa. Alhamdulillah ɲamele i ka nin question in ka ɲi kosɛbɛ c'est-à-dire ami ngo an ye jigi sigi yɔrɔ de sɔrɔ alhamdulillah i b'a dɔn kɔsa in na mɔgɔ minnu tun bɛ taa bourse sɔrɔ ka taa Irisi la a nombre tun man ca hali dɔɔni mais ɲinan Irisiw ye camanba de fara bourse kan i b'a dɔn hali GPM yɛrɛ na ni Ala sɔnna ma minnu kan ka taa kalan na ɲinan GPM bɛna mɔgɔ 17 bila ka taa alhamdulillah c'est-à-dire ɲamɛ an bɛ Ala fo quoi an bɛ Ala fo c'est-à-dire ɲinan bourse la mɔgɔ 3 ka papier bɛ minnu ma ɲa sinon GPM kun kan ka maliden mɔgɔ 20 de bila ka taa mais mɔgɔ 17 Ala barika la olu ka papier ɲana olu bɛ taa kalan na GPM ye bourse min sɔrɔ olu bɛna di olu ma ka fara tɔw kan pour que ka taga c'est-à-dire GPM ko an kɔni an bɛ min fɔ Ala barika la an bɛ an ka partenaires fo an ka partenaires fo c'est-à-dire GPM sera ka nin mini min kɛ ka se ka kɛra sababu ɲuman ye an ka jamana ma a kɛra sababu ye farafinna yɛrɛ ma wa a kɛra sababu ɲuman ba de ye Irisi la fɛnɛ ma minnu bɛna taa kalan sɔrɔ walima ka dɔnniya sɔrɔ o ye fusamantiya o ye fusamantiya bɛɛ olu bɛna kɛ fɛn o fɛn mɔgɔ si t'a dɔn n'i ye Asimi ka discours lajɛ a kumana kan kosɛbɛ c'est-à-dire a ka d'a ye maliden minnu bɛ taa kalan na u ka dɔnniya ɲuman sɔrɔ ka tila ka n'u ka jamana nafa n'a ye o de nafa n'u ye dɔnniya sɔrɔ u kana to u ka segin u kana baara k'u ka jamana kɔnɔ jamana mago b'u la i y'a ye bon o bɔra kuma in kɔnɔna na bon ni Ala y'a kɛ ko anw yɛrɛ sera ka mɔgɔ dɔw bila ka taa kalan kɛ ko GPM ye bourse sɔrɔ an y'a di denmisɛnninw ma u taara ka taa kɛ o fana y'an ka fierté ba de o kumana an bɛ Ala fo k'a barikada Ala ka ni ɲɔgɔnna caman nɔgɔya an n'u ni ɲɔgɔn cɛ ne b'a dɔn san nataw la caman de bɛna fara bourse kan tuguni pour que mɔgɔw ka denmisɛnninw caman maliyɛn denmisɛnninw caman bɛ se ka taa kalan kɛ cogo min na ka na ni dɔnniya baw ye pour que k'an ka jamana développer ni kalan tɛ yen jamana ko a ma nɔgɔn développement sen a ma nɔgɔn bon an kɔni an b'a dɔn Ala barika la an kɔni an ka nin wulikajɔ nin kɔnɔna na a bɛ ka nafaba lase jamana ma hali ni mɔgɔ m'a fɔ an kɔni an yɛrɛ bɛ min dɔn a la an bɛ se k'o fɔ a la pour que vraiment an ka se k'a dɔn an yɛrɛ ye fɛn min kɛ an yɛrɛ ka waso ni an yɛrɛ ye an sera ka fɛn min kɛ an faso ye bon nin kɔni nin ye jigiyaba de ye an bɛ Ala deli Ala ka dɔ fara jigiya ninnu kan kosɛbɛ alhamdulillah ayiwa Yunusu Dugansi aw selen Irisi jamana kan Irisiw n bɛ ɲɛ jumɛn jɔ an bɛ se k'a fɔ farafinna bi walima maliyɛnw na bi Irisi la jamana kan bari an y'a ye k'a fɔ Ibrahim Traoré Burkina Faso ani Asimi Goyita olu kɔni kɛra sari yɛrɛ e min tun bɛ kɛnɛ kan Irisiw u bɛ kuma jumɛn fɔ walima mankutu jumɛn bɛ k'u bolo ka ɲɛsin nin farafinna cɛba fila in ma Irisiw filɛ nin ye mɔgɔ o mɔgɔ ni faso ka di ye u bɛ k'i fɛ olu bɛ mɔgɔ lajɛ ten nɔ de faso b'i bolo cogo di Poutine Asimi ka ko ka bɔ a bolo c'est parce que a y'a dɔn Asimi ye patriote de i n'a fɔ ale yɛrɛ cogoya ni i faso ka di ye dɔrɔn i ko bɛ diya olu ye an y'a ye ani Asimi ka kunbɛyɔrɔ a diyara ye kosɛbɛ Irisiw sisan u bɛ maliyɛnw dɔn hali sisan ne natɔla u ka rapport la n tun mago bɛ minɛn dɔ de la n taara n ye muso ɲininka n ko n bɛ se ka nin sɔrɔ fan jumɛn rapidement parce que a y'a sɔrɔ n ka minɛnw tun ka ca a ye ne ɲininka ko ne bɛ bɔ min ne ko n bɛ bɔ Mali la ko y'u teriw ye ko Mali y'u teriw ye Irisiw u bɛ Mali dɔn très bien alhamdulillah bon u bɛ maliyɛnw fana bonya u b'u karama très bien alhamdulillah fɛn caman bɛ yen nɔ Mali kɛra référence ye Afrique la an yɛrɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an jeunes damaw ni ɲɔgɔn cɛ Irisiw jeunes fara africain jeunes kan an ka rencontre senfɛ u ye maliyɛnw bonya c'est parce que an ka jamana ɲɛmɔgɔw u ye a yira ko Mali ye jamanaba de o kama ni africain fɛn o fɛn ɲɔgɔn sɔrɔ yen an bɛ se k'a fɔ an b'an disi gosi ni maliyɛnya ye alhamdulillah a kɛra fierté de k'a sɔrɔ fɔlɔ an tun b'an kuma sulu ni maliyɛn ye wagati dɔ kɛra fɔlɔ b'i ka passeport dogo de
mais ça ni malien passeport yeri bolo fi ba yanga ita dogo re ba da tabal sanfere o kai ka fe malien alhamdulillah ya vraiment an b'u fo ay samba ɲinu fɛ u ka dɔ fara cɛsiri kan comme an y'a fɔ cogo min na mɔgɔ kelen tɛ faso jɔ asimi minnu bɛ k'u ta kɛ jeunes minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ se ka mun kɛ jamana ye o fana k'o kɛ jamana ye sinon an n'olu ka programme tɛ programme kelen ye mais objectif ye objectif kelen de jamana bɛ se ka développer cogo min voilà tabarika ayiwa Sulemani Tarawele ni sigi ninnu kelen filɛ nin ye Irisi la jamana kan Irisiw y'a jira k'a fɔ ni Ala sɔnna ma walima Asimi yɛrɛ ka dantigɛliw la partenariat sincère jɛlenya yɛrɛ la tɛgɛdi ɲɔgɔnma o ka sabati Irisi la ani an yɛrɛ ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Mali ye o partenariat in don n'a nataw la e bɛ se k'a ye nin bɛna bange mun de la ka ɲɛsin an yɛrɛ ka jamana ma jigiba ko la wa. Ɲamele jigiyaw bɛ yen alhamdulilayi jigiyaw bɛ yen c'est-à-dire o de la an ka kan ka jɔrɔ ni fɛn min ye minnu kɛlen filɛ nin ka nin baara daminɛ après la transition fɛn min bɛna kɛ mɔgɔ si t'a dɔn ni Ala tɛ Ɲamele an kan ka Ala de bɛ sini ko dɔn an kan ka sira fɛn min ye o y'o de ye parce que i b'a dɔn Irisiw baara ɲuman dɔ daminɛlen dɔ ka n'o dafiri bon mɔgɔ minnu don danayaba de tun b'an n'u ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ mais anw yɛrɛ de kɛra sababu ye ka danaya in tiɲɛ i y'a faamu ka tila k'an kɔ don o la u ma fɛn fɔ u y'u sigi ten k'an lajɛ fo Ala nana sababu ɲumanw bɔ an tilala ka segin u ma u tilala ka u bolo fila jan k'an kunbɛn alhamdulillah Ɲamele an bɛ siran mun ɲɛ ko min kɛra o ɲɔgɔnna wɛrɛ kana sɔn tigɛna wɛrɛ kana kɛ an na tigɛla min kɛra o kɔfɛ fɛn wɛrɛ kana an sɔrɔ mun bɛ Irisiw tigɛ an na Sulemani jɔrɔlen don sini na o de la min ka di anw ye an ka c'est-à-dire GPM ka nin baara in a bɛ se ka hali bi ka sankɔrɔta cogo min na an ka société civile bɛ se ka don ɲɔgɔn na cogo minnu na pour que ka fangaba di an ka tɔn ma GPM ma pour que an jɔrɔna ko min bɛ an na an ka se ka wuli ka jɔ kɛ pour que jɔrɔna ko a kana an sɔrɔ fiyewu parce que ni ko danna sanfɛ mɔgɔw dɔrɔn ni ɲɔgɔn cɛ autorités ni ɲɔgɔn cɛ bon autorités dun Poutine ka discours dɔ la a b'a kuma fɔ ko président mɛna pour un mandat bien déterminé n'a ka mandat banna a bɛ taga Sénat bɛ ten assemblée bɛ ten mais min bɛ to yen kudayi ye peuple de o ye jamanadenw o kumana ni jamanadenw ye min fɔ o kumana barika kan ka don o la bon an fana bɛ mun de ɲini sisan pour que tigɛna wɛrɛ kana don an ni ninnu ni ɲɔgɔn cɛ an kan ka mun de kɛ pour que vraiment an bɛ se ka nin ko in sinsin kosɛbɛ an ni Irisiw ni ɲɔgɔn cɛ tigɛdi ɲɔgɔnya kana da sanfɛla ma ni sanfɛla bɔra yen don min na wo ka ye an t'o fɛ tuguni ni kɔni ka kɛ baara ɲɔgɔnya yɛrɛ de daminɛ n'a ni ɲɔgɔn cɛ sanfɛ o duguma o société civile kundaw bɛɛ ka se ka brancher pour que vraiment baara kɛ ɲɔgɔnya a ka kɛ komi Mali yɛrɛ ye Irisiw région dɔw ye alhamdulillah pour que vraiment baaraw a nafa minnu bɛ a ko kɔnɔna na an bɛ se k'o sɔrɔ ni mɔgɔw dalen t'a ko kɔnɔna anw kɔni anw dalen don a la bi GPM anw dalen don a la sini wa an b'a dɔn hɛrɛba de bɛ nin ko ninnu kɔfɛ an jigi b'a hɛrɛw kan Ala sɔnna ayiwa Yunusu Dugansi an bɛ se k'an sigi espoir an bɛ se ka jigi da ni sigi min kelen filɛ nin walima don n'a nataw la Irisi la ani Mali yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ maa bɛ se ka jigi da kan k'a fɔ wasa bɛna sɔrɔ a ko la don n'a nataw la e min ye wuli ka jɔ kɛ ka taa Irisi la jamana kan n bɛ se k'a fɔ wasa sɔrɔla la ka ban yɛrɛ a baaraw daminɛ parce que congrès senfɛ accord caman signé na opérateur économique caman tun bɛ yen nɔ o kɛra an ka chambre de commerce président tun bɛ yen ani opérateur économique caman o kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye an ye Manju Sɛnpara ye ne yɛrɛ wala ani ministre de l'économie olu bɛ taa kun ye de an ka société civile comme nin y'a fɔ cogo min na an bɛ se ka tɛnku ɲɔgɔn na cogo min na baarakɛɲɔgɔnyaw bɛ se ka don an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na parce que mɔgɔw n'aw gɛrɛla ɲɔgɔn na aw tin bɛ don ɲɔgɔn na donc volet militaire dɔrɔn ka bɔ yen a ka kɛ développement économique ye partenariat gagnant-gagnant accord caman sen na a ye ne yɛrɛ ɲɛna agriculture fan fɛ o i n'a fɔ engrais yɔrɔ ani machine tracteur ni fɛn ninnu ani a ye produit pharmaceutique ani
santé domaine fana na a b'o cogoya la accord caman signena particulier o opérateur économique o ani yen partenaire fana cɛ bon ayi ne yɛrɛ ni mɔgɔ caman ye ɲɔgɔn dɔn minnu b'a fɛ ka ayi secteur touristique ka développer Mali ni Russie la ɲɔgɔn cɛ donc secteur bɛɛ an bɛ se ka fɔ forum kɔnɔna na a kɛra wasaba de maliyɛnw dɔ tun bɛ yen nɔ u ye exposition dɔ yɛrɛ kɛ i n'a fɔ an ka Mali yiridenw mangoro par exemple temps libre tun bɛ ne yɛrɛ bolo Mali stand na ne tun b'u dɛmɛ komi u tɛ kan mɛn n bɛ u dɛmɛ tuma dɔ la ka fɛɛrɛli kɛ mangoro caman ne yɛrɛ y'a caman de fɛɛrɛ mangoro jala ni mangoro kɛnɛ u y'a baden de san alhamdulillah ya donc a curiosité bɛ caman na u bɛ fɛ k'a dɔn fɛn jumɛn b'an bolo an bɛ se ka mun las'u ma donc olu fana bɛ se ka fɛn jumɛn lase an bɛ se ka kɛ don dɔ an ka mangoro na duniya ma mangoro caman bɛ min bɛ mɔn anw ka jamana kɔnɔ n'a bɛ toli ka tiɲɛ a ka ca voilà o bɛ se ka développer donc ka exporter ka taa n'a ye yen nɔ ka a ladon ba la olu bɛɛ bɛ se ka kɛ alhamdulillah voilà ayiwa halisa ala ka partenaire in kɛ tɔnɔbɔ fɛn ka ɲɛsin jamana yɛrɛ fila bɛɛ lajɛlen ma ayiwa Sulemani Tarawele an bɛ se k'a fɔ kulu bɛ ka sɛnsɛn ka se siɲɛ ma ni maa ko k'e ka kumakan laban fɔ nin sigi in kɛnɛ kan e bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ yanni an ka dakurunya laban di Yunusu Dugansi ma welewelemakanda fɛnɛ ka ɲɛsin maliden yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka taa se cɛmancɛla fanga ɲɛmaaw ma an bɛ don min na i ko bi Ɲamele minnu bɛ an ɲɛfɛ bi autorité minnu b'an ɲɛfɛ bi Ɲamele an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin olu de ma alhamdulillah bien vrai que GPM kɔni tun ye laɲini kɛ a fɔ an ka kɔn an ni Russie ka baarakɛɲɔgɔnya kɛ hali ni mɔgɔ caman bɛ jamana kɔnɔ hali an bɛ yɔrɔ min na bi bien vrai que u bɛ k'a bénéficier mais u sago a man d'u ye o mɔgɔw bɛ yen mais laɲini pour que k'a don ba la parce que n'i y'a jateminɛ baara in daminɛna kabi IBK tile la mais ɲɛ ma sɔrɔ a la mais n'i y'a ye ɲɛ sɔrɔla a la parce que dɔw de nana k'u jɔ k'a fɔ ko fo a ka waleya a ka bila sen bon n'i ko k'i bɛ foli kɛ i bɛ foli fɔlɔ olu la tabarikala bien vrai que an ye baara in daminɛ o ɲɛ a bɛ san 4 bɔ parce que an ye baara in daminɛ 2016 mais Mali autorité ka ɲɛsin ko in ma o kɛra 2020 o kumana an b'u ɲɛ san 4 nin baara in na ka Russie ko in na ka sɔrɔ olu ma don a ko da fɛ o kumana an b'u fu parce que n'u fana tun b'an ɲɛsin ye ma hali bi gɛlɛya de tun bɛ don ko la sisan b'a sɔrɔ an bɛ ka fɛn fɛn fɔ Ɲamele sisan b'a sɔrɔ an tɛ ka nin fɔ dɛ n'i y'a ye an bɛ kuma bi ka wasa ka ɲagari Russie la jɔyɔrɔ min na o de don wa jɔyɔrɔ in tɛna dan Mali dɔrɔn ma jɔyɔrɔ in bɛna kɛ Afrique bɛɛ de bon n'o sababu bɔra an ka jamana de la Ɲamele o y'an ka fierté ba de o y'an ka fierté ba ye o kumana ne kɔni n bɛ foli kɛ an ka autorité ye n bɛ an ka président d'honneur Cheikh Sadibou n b'a fo nin kɛnɛ in kan kosɛbɛ n bɛ an ka opérateur économique Dramane Kure kama an tun bɛ bɔ ni drapeau fɛn fɛn ye manifestation na ale de tun bɛ drapeau nun kala ka d'a ma alhamdulillah fɛn Ɲamele ni y'a mɛn k'i dɔrɔn duuru i sen fila de bɛ duguma koyi mɔgɔw ye dɛmɛ kɛ GPM ye dɛ hali ni mɔgɔw t'a dɔn mais GPM minnu y'a baaraw kɛ an b'a dɔn mun ye min kɛ koyi an b'o dɔn yɛrɛ de dɛmɛw kɛra parce que ni pétition wagati la n'i y'an ka wulikajɔw jateminɛ Maliden miliyɔn 8 o sɔrɔli o ti manamana ko ye dɛ an tun bɛ sitting kɛ sugudaw la ka taa mɔgɔw wele ka taa sitting kɛ ka fɛnw kɛ mɔgɔw ka n'u tɔgɔw sɛbɛn suguw dayɛlɛla anw ye k'a fɔ a ye na ka pétition di mɔgɔw ma o k'a sɛbɛn surtout Ablaye Cissé Sugunikura la ani Sɛnpara ninnu y'a ye bon radio ɲɛtaa yɛrɛ an mɔgɔ mana jɔ la kuma o bɛ radio la bila an ye an bɛ an ka avis passé bon an b'a dɔn ka radio partenaire bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Kucala o Mopti Sikaso San bɛɛ de bɛ weleli kɛ bon n'o tun tɛ est ce que an tun bɛ se yɔrɔ min na nin ye an tun bɛ se yen o kuma an bɛ Maliden bɛɛ lajɛlen de fo bɛɛ lajɛlen de bɛ fo mais n'i ko i ka mɔgɔw ta tɔgɔ ma i bɛna ɲɛ min kɔ a bɛ kɛ ko min ɲinɛna o kɔ o kumana an bɛ foli global de kɛ Maliden bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn participera an ka nin ko in na an ye Sabalibugu ka ye an bɛ télé ɲɛta ni radio ɲɛta Ala y'u jabala kɛ Sabalibugu ye o fɛnɛ o ye ɲɛtagaba di Sabalibugukaw ka ko ma an bɛ dugutigiw fo Sabalibugu groupe dɔ b'an bolo sisan les vétérans de Sabalibugu et de la commune 5 vraiment an ni minnu ye balontan ni fɛnw kɛ Sabalibugu
Sabalibugu yan an b'u bɛɛ lajɛlen fo Sabalibugu ka bɛɛ lajɛlen an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen n'a ma ɲɛ an yɛrɛ ye Sabalibugu ye radio ni télé de b'an fana fɛ yan o kumana an bɛ foli di Sabalibugukaw fana bɛɛ lajɛlen ma ani commune 5 bɛɛ lajɛlen ani Bamakɔ bɛɛ lajɛlen comme n ye Bamakɔ fana coordinateur de ye GPM tɔgɔ la merci. Ayiwa Sulemani Tarawele an bɛ i yɛrɛ fo i ka nin walawalali ninnu ni folikan ninnu na an b'a jigiya k'a fɔ nin bɛna kɛ samantiyaba ye commune 5 cɛ n'a muso ka bɛɛ fo ka Bamakɔ GPM tɔndenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fo a ka ja Mali GPM tɔndenw bɛɛ lajɛlen. Ayiwa Yunusu Dugansi e ye sifinnakaw tɔgɔ la GPM maa ye e tun bɛ tagamana ka taa Irisi la jamana kan baara ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛnamaya aw ɲɛna ni ma ko k'e ka nin kɔrɔfɔ kun cɛ bi e bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ. N bɛ se k'a fɔ halisa an b'a ɲini Ala fɛ a ka an ka partenariat a ka sinsin hakilina min b'an ka jamana ɲɛmɔgɔw bolo halisa Ala ka dɔ fara o kan Ala ka jamana kanu don u dusukun na halisa u bɛ sira mun kan an bɛ dugawu k'u ye Ala ka an u bɛ sabati o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ GPM tɔndenw bɛɛ lajɛlen fo président Kone ani Tarawele ani i yɛrɛ Ɲanbele i fana ni ce kosɛbɛ ani radio ɲɛtaa baarakɛla bɛɛ lajɛlen n'o tɛmɛna ka bɔ yen n bɛ nouvelle génération mɔgɔw bɛ fo mɔgɔ tun bɛ congrès la Afrique jamana bɛ tɔgɔya la Afrique 54 dugu bɛɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo ayisa Ala ka hakili ɲuman di denmisɛnninw fana ma u bɛ se ka miiriya ɲumanw ta k'u ka jamanaw développer cogo min na n'o bɔra yen mɔgɔw a mana kɛ cogo o cogo mɔgɔ dɔw bɛ yen mun b'i soutenir kuma bɛɛ i ka initiative la i ka wulikajɔw la an bɛ Dr Sangare fo Kayi ani Dr Dukanse Aliyu ani ne yɛrɛ terikɛ Mamadu Fofana ni n ka ko wulila a b'a wuli k'a cɛsiri a bɛ an dɛmɛ a ko la kosɛbɛ pour que a ko bɛ se ka sabati cogo min na donc an b'aw yɛrɛ fo ayisa Ala ka jamana yiriwa Ala ka jamana lataaɲɛ ayisa hɛrɛ caman bɛ Ala bolo Ala ka suru an ka jamana kan Ala ka kɛlɛw ban Ala ka lafiya nati diɲɛ kɔnɔ merci beaucoup an bɛ i yɛrɛ fo halisa dugawu minnu kɛra dugawu ninnu Ala ka jaabi an ka jamana ma ka min fɔ ka fara ka faso kanuni Ala ka o dusukun di maliden yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma a ka ja africain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma bari ni faso kanu n bɛ se k'a fɔ fɛn wɛrɛ t'o kɔfɛ i labɛnnen don sanga ani waati hali k'i nin di o faso kelen kama maa bɛ nin di ko o ko la o ko tɛ koden ye an bɛ Ala deli halisa Ala k'an kɛ faso in kanubaaba ye faso min ni a ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ anw yɛrɛ ye an bɛ se k'a fɔ ten tɔ cogo la ka aw yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn GPM tɔndenw bɛɛ lajɛlen fo président Kɔnɛ k'a fɔ Segukaw fɛ yen nɔ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ayiwa an b'a jigiya nin tɛna kɛ an ka baro laban ye tuma ni tuma Irisila masala kan walima Irisila ni Mali yɛrɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni a kibaruya minnu bɛ yen ka wele ka na an n'aw ka baro sigi k'a kan walima GPM ka wulikajɔw hali don n'a nataw la bourse ko lahalaya ninnu an bɛna da don ninnu bɛɛ lajɛlen na ka fɛsɛfɛsɛli kɛ an b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw bɛ bɔ yan nɔ ka taa bolo don baara o baara la Ala ka barika don a kisɛw bɛɛ lajɛlen nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi jɛmukan na faso jɔkɛnɛ maa welele groupe des patriotes du Mali olu cɛ wulikajɔ kɛ ka taa Irisila ni farafinna ka sigi Dugansi kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye Yunusu Dugansi ale tun bɛ a sigi kɛnɛ kan an b'a jigiya ka fɔ faamuyaliw caman sɔrɔla la Ala k'an ka jamana basigi Ala ka jamana kolo suma dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukan n'o ye faso jɔkɛnɛ Ala k'o jira an na. يمام ويل الهوى يمام ويليا يمام ويل الهوى يمام ويليا بس ما بتقهر الهموم